i ye tɔgɔ kura min bɛ fɔ i ma sisan k'i y'o da i yɛrɛ la ko DZP an b'a fɛ k'a dɔn DZP i bɛ se ka mun fɔ DZP ko in na Ujo ne era kuma ni ɲininkali tɛ komi e ye n ka journaliste sɛbɛn sa n kun sɔn ka kamera fa ka taa dɛ bon komi a kuma cayara dɔw ko e de y'a da i yɛrɛ la donc mɔgɔ caman ye fɛn caman fɔ bon anw dun an b'a fɛ i yɛrɛ ka a vraie version fɔ an ye ne dalen don nin na wallahi ni min mɔgɔ sali ne kɔnɔ nin ye tiɲɛ ni ne ye ala ka sira yɛrɛ yɛrɛ a ne yɛrɛ selen don n jogo bɛɛ la Ujo kelen tɛ wala anw bɛ mɔgɔ bonya de mɛ k'a fɔ an ye fɛn dɔ fɔ ko fo lahara k'i bɛ fili b'o la o to ye pewu an bɛ se k'i bonya k'an da de parce que anw fa y'an dege o la mɛ n bɛ fɛ i ka kuma bɛɛ lamɛn k'a ban i bɛ mɔgɔw ye ka critique ni fɛn bɛɛ kɛ i ma deli k'anw ye ka mɔgɔ jaabi walima ka mɔgɔ nɛni alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada an nisɔndiyalenba dɔ bi ka d'a kan groupe media kabala a équipe dafalen an bɛ sirifila an bɛ jɔnni ka so a Seyidi Sherif Iba Haidara DZP bi ala sɔnna an ye min laɲini an y'o sɔrɔ ka d'a kan an n'a a yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ face à face bi sirifila duba kɔnɔna na an tɛna kuma janya an bɛna folikan di a Seyidi Sherif Iba Haidara ma ni bɛɛ lajɛlen ko a ma DZP a ka foli di groupe media kabala filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma kabala TV ka fara Buna TV kan ani an ka abonné bɛɛ lajɛlen an ka sɔrɔ ka don an ka jamukan kɔnɔ an karamɔgɔ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Haidara groupe media kabala an b'i fɛ yan bi an nana ka na dakurunya fila baro k'i fɛ an b'a fɛ i ka foli lase filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah rabbil alamin mi ala fo ka ala waleɲuman dɔn n lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan mɔgɔ o mɔgɔ bi yɔrɔ o yɔrɔ ka daminɛ Afrique kɔnɔna na ka taa se fo Europe fo Mali yɛrɛ kɔnɔna na i mana kɛ fan o fan ni ɲɛ bi i ka kalanden ni denkɛ na n'o ye Iba Haidara ye bi a bɛɛ lajɛlen fo ala ka n'a bɛɛ wasa ala ka n'a bɛɛ dɛmɛ kɔfɛ ka n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n'o ye karamɔgɔ kanubaga bɛɛ ye ka fara ansaruw kan ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni diinɛ taga ɲɛ ka di a ye bi n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye ala ka n'u bɛɛ wasa ala k'an fanga se inshallah an karamɔgɔ bi an seri ma komi an bɔra mawuludu baaraw kɔnɔna na sisan an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ i kun invitera Keɲabakaw y'i invité i taara mawuludu kunfɔlɔ kɛ yen n'o ye bangeli ye ka sɔrɔ ka na denwuli kunbɛn Bamako an y'a lajɛ k'a fɔ Keɲaba mawuludu ɲina 2021 o y'a tako filanan ye e fɛ wa an y'a ye bonya caman yera kɔnɔ wa nɔba fana bɔra ka d'a kan maa caman sɔrɔla minnu ye baya kɛ i bolo Keɲaba mawuludu i bɛ se k'i da don a la kɛrɛnkɛrɛnyana dakurunya fila a tɛmɛna taabolo min fɛ k'o fɔ silamɛw ye bon alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin mais ala fo ka ala waleɲuman dɔn ɲininkali kɛ Keɲaba mawuludu cogoya min na kabi a san fɔlɔ n nana ɲini karamɔgɔ fɛ ni a den dɔ bɛ sɔrɔ a taa mawuludu ɲɛnamaya Keɲaba an karamɔgɔ a ye n kɔrɔkɛ n'o ye Sheikh Ahmad Tijani ale de ye ko dayɛlɛbaga ye siga t'a la o le bila a ma n'o y'an ka kuduwa ye k'a ɲini a fɛ a ka dɔgɔnin dɔ bila mun bɛ se ka taga Keɲabakaw ɲɛnafin bɔ komi n delila k'o f'i ye ka kɔrɔ anw tɛ taa yɔrɔ dɔ la k'a fɔ nin an tatɔ yan an bɛna dɔnnibagaba dɔ de natɔ filɛ nin ye a bɛna fɛn dɔ fɔ dugulamɔgɔ ye mun ma deli ka mɛn an bɛ taa k'a sɔrɔ dɔnnibaga caman bɛ yen ne yɛrɛ ka wajulu caman an b'a fɔ siga t'a la ne yɛrɛ Iba minnu bɛ se ka si ka Iba kalan n faw don n mɔkɛya bɛ se dɔw ma o bɛ fɛn dɔn fɛnɛ mais anw bɛ taga de ka taa layidu ma ni ansaruw cɛ k'a fɔ Haidara hali ni e t'an kɛrɛfɛ k'a ɲɛnafin bɔ i joli dɔ ka na an ka e ɲɛnafin da ni o ye siga t'a la o de y'an wulikun ye ka se yɔrɔw la sinon dɔɔnin tɛ donc Sherifu a ye n wele a ko Iba i b'i labɛn i bɛ taga Keɲaba i bɛ taga san fɔlɔ mawuludu kɛ n'o kɛra 2020 kɔnɔna na alhamdulillah an taara mawuludu kɛ ka bangeni kɛ
denwuli an taara kɛ Kumantu Salo bon wasa caman kɛra o kɛra ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka voyager Mawulu sira fɛ bon alhamdulillah an ye wasaw sɔrɔ ne yɛrɛ kun sigilen t'a la k'a fɔ wasa minnu bɛ sɔrɔ mais ni Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ et fana n kɔrɔkɛ ye n labila ni dugawu ye donc n dalen don n kɔrɔkɛ ka dugawu la parce que n b'a dɔn a tɛ fɛn fɔ mun bɛ bin ani Ala cɛ ka d'a kan a y'a kɛ Ala ye ne b'o kalama donc n ye n jigi sɛmɛ o la o de ye ko in bɛɛ se nin ma bi bon fo ka na 2020 ban ka na se 2021 ma a sera tuguni u taara hakililajigi kelen kɛ n kɔrɔkɛ Sheikh Ahmad Tidiane a n'a dɔgɔkɛ n'o ye Badara ye ka fara n dɔgɔkɛ kan an ye sira ɲini u fɛ n kɔrɔkɛ ba n'o ye Sheikh Ahmad Tidiane a ye sira di tila ka dugawu kɛ a ko n dɔgɔ Ala k'i fanga se o dɔ ye n ka bon dɛ a ko n dɔgɔ Ala k'i fanga se o la an ka nin voyage in na ne tun bɛ cogo min na Kɛɲɛba taga in na ne ka voyage ka dɔgɔ ne tun bɛ ten mun na parce que n b'a dɔn mɔgɔ min ko Ala k'i fanga se ne fanga sera ka ban parce que n digi da ye ntɛnɛn ye ale ye ne ka ntɛnɛn de n'ale ko a banna ka ban a banna ne fɛ yen Ala sɔnna an taara depuis dugumisɛnninw na mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ k'an kunbɛn e yɛrɛ ye mankanw citɔ ye Hayidara denkɛ nana mais nin sitigɛ b'a yɛrɛ kama n bɛ segin a kan mankan mun bɛ ka ci i b'a nɔfɛ mankan mun bɛ ka fɛn i b'a yɛrɛ kama tɛ i b'a yɛrɛ ta ka dɔgɔ a la nin bɛɛ ye karamɔgɔ de kama ye ale de nana ni nin sababu bɛɛ ye n'i y'a mɛn i b'a bi an basɛnnen don bi an bɛ hɛrɛ la bi tile mun b'an kan bi a bɛɛ ye karamɔgɔ de sababu ɲuman ye o la mɔgɔw man kan mɔgɔw man kan rujo hali kiraw tɛ kelen minnu b'a fɔ mɔgɔw ka k'aw fili la o la b'a fɔ wa tilka rusulu fadalna ba'dahum ala ba'din o bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ hali n ka kiraw n ye dɔ bonya ka tɛmɛ dɔ kan n ye mɔgɔw bonya ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan cogo min na dɔ denya fɛnɛ n'i y'o sɔrɔ i bɛ bonya ka tɛmɛ hali dɔ fa kan donc alhamdulillah ni ale kama ye anw bonyana ka tɛmɛ dutigi caman kan bi hali o ma nɔgɔn bɛɛ ma Ala y'o kɛ ka ban mais o sababu y'ale de ye n'ale kama ye n'an bɔra yɔrɔ min na mɔgɔ bɛ kule Hayidara Kayiba filɛ nin le DGP filɛ Bakiri Ulumu filɛ tɔgɔ caman bɛ ne yɛrɛ la bi karamɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ ka ca cogo min na Zamzamiw b'a la Wulibali b'a la belebele b'a la i b'a yɛrɛ ta ɲini ka caya karamɔgɔ ta ye bi mais o sababu bɛ ale de ye mankan o mankan bɛ wuli ne ka entour la a sababu bɛ ale de ye ka d'a kan ne yɛrɛ ka tɛ ne ka misɛn kojugu ale de bɛ ka ɲini mais Ala sɔnna se tɛ k'ale la o banna pewu n tɛ sama o nɔfɛ mɔgɔw bɛ kule ko Iba o b'a fa nɔfɛla ye an bɔra yen fo ka taa se dugumisɛnnin na fo ka taa se Dabiya yɛrɛ kɔnɔna ma yiriwali caman kɛra an sera ka bolitigi dɔ tuubi Dabiya bɛɛ ye o ye Mansiw ye bolitigi ngaraba dɔ donc ne ko hali n'a danna nin ma ne kɔrɔkɛ ko Ala k'i fanga se i b'a fanga sera parce que bolitigi dɔ tuubira an hakili t'a la an bɛ se ka mɔgɔ min tuubi Seydina Ali ko karamallahu wajhahu alayhi salam a ko mɔgɔ kelen sɔrɔ i ka o kanda k'o don silamɛya la a ko ka kusa i ka kafiri cɛ 1000 faga riwaya dɔw la donc ne b'a dɔn ne ye ɲumanya mun kɛ n'o ye mɔgɔ kelen sɔrɔla k'o kanda ko o baraji bɛ n'a fɔ i ye kafiri caman de faga kɛlɛda la alhamdulillah ne ni n ka sɛrɛku la an ye baraji fana sɔrɔ taama in na ni Seydina Ali ko riwaya kɛra tiɲɛ donc anw ka objectif ye nin de ye maintenant fo ka taa an se Kɛɲɛba kɔnɔ projet tun bɛ yen lamɛnbagaw y'a ye k'a sɔrɔ nin reportage ma kɛ fɔlɔ jama min bɔra n'i y'a ye k'a fɔ Iba de bɛ ka nin bɔ a b'i kunkolo dimi doctorat tɛ Iba bolo Iba mɔgɔw yɛrɛ selon Iba ma kalan tɛ foyi dɔn mais diɲɛ bɛɛ bɔra mun de bɛ se k'o kɛ Ala ko min b'aw dusukun na ani a bɛ ka tiɲɛ min fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ da o de la ka tugu aw la kalan tɛ kalan don ni n ko kalan tɛ mɔgɔ dɔ bɛ se k'a ye o tɛ o ye an bɛ ka réserver de k'an tɔ to yen sinon minnu b'a fɔ u ma kalan diplôme t'u bolo mun t'an bolo siga t'a la ne bɔra Niger sisan ne ni n ka diplôme de sigilen filɛ ne ka diplôme de bɛ n kunna yan ne classe kɔnɔ e m'o sɛbɛn ne ye o e tɛ se k'a fɔ ko ne ma kalan mais n'i y'o fɔ i da sago de fɔ ne tɛ se k'i bali k'i da sago fɔ n'a ye ne diya ne b'a fɔ k'ale fana karamɔgɔ ma kalan kɛ siga t'a la
o tɛna da sago ya Urujo n'a ye ne ja mɔgɔ min ye e kalan e de m'a fɔ ko ne ma kalan ne b'a fɔ hali yɛrɛ karamɔgɔ ma kalan siga t'a la n da sago don n ka telefɔni don mun ye n ja walima mun ye n yɛrɛ ja n b'a kɛ a banna o ye mɔgɔw sago ye siga t'a la mais karamɔgɔ nana ka na sɔrɔ dɔnnibaga lakikaw bɛ yen docteur bɛ minnu bolo minnu taara kalan saudiyaw la minnu bɔra azahariw la minnu bɔra jamiya belebelebaw la mais a nana o bɛɛ dan ni jumɛn ye yɛrɛ di parce que n'i kalanna kalan nafa ye baarali de n'i kalanna n'i t'a labaara ani kunfin bɛɛ ka kan hali kunfin yɛrɛ ka fisa n'i ye karamɔgɔ nana dɔnni labaara de dɔnni labaarali bɛɛ tɛ k'a kan fɔ ye gansan ye mɔgɔw la kunu i ye kan kalan k'a dɔn i ye kuranɛ kalan kan min na o ye arabukan de ye kuranɛ mago bɛ jumɛn na segin i ka n'o f'i ka fasodenw ye i ka fasodenw ka kan mɔnen jɛlen na o b'a faamu mun na o ka da la k'a fɔ kuranɛ ko an ka nin dabila ja kuranɛ ko an ka nin kɛ ja o de ye dɔnni ye donc karamɔgɔ nana sɔrɔ nin de ma se ka faamu anw fɛ dɔnnibaga lakikaw kun bɛ yen mais halisa o defo de b'an fɛ arabukan i b'a ye an ka kutubaw bɛɛ bɛ kɛ arabukan na n'i taara misiri kɔnɔ bamanankan kelen tɛ fɔ kutuba bɛ kɛ k'a ban ni salamu bilala waati min na dɔrɔn k'a sigi ko bamanankan bɛ kɛ mais kutuba nafa ye jumɛn anw tɛ arabu ye o kan ka kɛ makan de anw t'a fɔ bamanankan de la donc karamɔgɔ nana ni gɛlɛya caman de sɔrɔ hali k'a fɔ seli tɛ silamɛya ye seli bɛ se ka kɛ kan bɛɛ la masalan bamanankan ni kan sugu bɛɛ lajɛlen a kɛlɛla ne nɔfɛ parce que arabukan de yera anw fɛ anw ka dɔnnibaga ba minnu bɔra kɔfɛ ka na u kalan na u ye fɛn kalama mais u ye arabukan de bila ɲɛfɛ o de la karamɔgɔ nana o de yɛlɛma k'a yira arabukan tɛ i bi kuranɛ kalan arabukan na o ye diyagoya e y'o kalan ne y'o kalan mais pour que kunfin k'a faamu arabukan t'o kɛ dɛ a bɛ fɔ a ye bamanankan de la a b'o faamu siga t'a la Urujo kuranɛ ko wala takrabu zina k'aw kana gɛrɛ jɛnɛya la ne taara burusi kɔnɔ ka taa dɔ n'a ka daba bɔtɔ sɔrɔ yen nɔ a bɔra a bɛ taa gulɔso la ka taa muso dɔ ɲini donc wala takrabu zina mun kɛra i ye mun fɔ wala takrabu zina ni mago b'o la maliyɛn b'o dɔn mun ma taa ekɔli la mais ni n ko heyi ala ko a ka sɛbɛnfɛn nin kɔnɔna na ko an kana jɛnɛya kɛ dɛ a b'a fɔ ala ko ten a ɲ'a dabila mais ne ye arabukan fɔ o ye mun kan ye o de la kuranɛ jiginna surakaw la ka d'a kan surakaw de don ala ko kuranɛ kɔnɔ n ye kuranɛ in jigin arabukan na bilisani arabi n y'a jigin ni arabu dalanɛ ye parce que i bɛna laseli kɛ arabu de ma ni kira kun cira maliyɛnw ma a ye bolo k'an kun bɛ kuma arabukan de la arabu fana kun bɛ bamanankan de ɲɛɲini o e fana kira cili fana ti mɔgɔ ma fusamandenya ye k'a fɔ e ka fusa mɔgɔ tɔw ye koyi i ye Urujo ambulance bɛna yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamu i bɛ wi yɔrɔ o yɔrɔ k'a nana ko ambulance nana banabagatɔ dɔ ta da la ko o yɔrɔ accident jugu dɔ de kɛra yen mun ye ambulance na ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw kan mɔgɔ b'a la deli ambulance nali la i fɛ yan donc kira yɛrɛ nalen anw fɛ yen nɔ kira nana magankaw fɛ alhamdulillah ala ni ce ala ni baraji an bɛɛ bɛ kira nɔfɛ mais kira mana Mali yɛrɛ la o fana tɛ tɔɔrɔ koyi parce que kira bɛ ci jogo ni maa kaana gɛlɛnw de ma i n'a fɔ kuranɛ b'a fɔ innal arab ashaddu kufran wa nifaq ko arabu kaana ka gɛlɛn ka kafira ka jugu u ti sɔn maa ta ma i y'a faamu donc n bɛ segin karamɔgɔ ka bonya sɔrɔla jumɛn fɛ a ye dɔnni min kalan a y'a labaara a y'a baarali kɛ ni jumɛn ye a nana fɛn fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ mun faamu o de ye diɲɛ bɛɛ tugu karamɔgɔ kɔ bon anw minnu ye karamɔgɔ denw ye an fana ma sigi ten malgré que olu bɛ ka continuer ka arabukan in de fɔ mɔgɔw ye an bɛ ka continuer ka arabukan in kalan an y'a dɔn u bɛ ka mun ɲɔgɔn fɔ dɔnni kelen de b'an na dɛ mais pour que anw fasodenw ka lafiya kunfinw ka lafiya an y'a yɛlɛma olu bɛ mun kɛ arabukan fɔ la an b'o de kɛ bamanankan fɔ la o de ye jama in na jama tɛ ka kan mɛn jama b'anw ka kan mɛn est ce que fɛn sugu kelen don wa abada e talen don i sigi alifuna dɔ yɔrɔ bɛɛ dɔ b'i suru kasi kan kunfin bɛ mun fɔ mun na mais n'i ko kunfin ma muso fila b'i bolo n'i ye kelen tɔɲɔ lahara don ala ko muso tɔɲɔnaw mɔgɔ min tɛ kelen muso ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka hadisa la k'olu kɛrɛ jɛngɛnenw de bɛ don janɛmɛ kɔnɔ cɛ b'a dɔn ale bɛ ka ko dɔ kɛ a tɛ fɛ a kɛrɛ jɛngɛnen ka taa janɛmɛ kɔnɔ siga t'a la n'i ko ko cɛ kan ka
hinɛ a musow la n'a ye hɛrɛ kɛ nin ye ka ban ka hɛrɛ kɛ ne k'a sɔrɔ a fila bɛɛ b'a kunna ala ka ɲangata bɛ walima a ye dabalijugu dabila a ye sinji tigɛ dabila a ye tile mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ namaratɔw ye cɛ b'a dɔn fɛn dɔ fɔra ye mɛ n'i taara tile ka kuranɛ kalan ka tile k'i sigi ka arabakan fɔ kayfa halukum kayfa halu Kuwait kayfa halu Maka a nafa ye jumɛn ye kullu makanin makal toujours arabu ko yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen a n'a kuma wagati de don a n'a kuma yɔrɔ de don n fara yɔrɔ janyana dɔɔnin an donna kɛɲɛba jama bɔra fan bɛɛ bɛɛ kulela bɛɛ girinna o kɛra karamɔgɔ sababu la an nana mawuludu kɛ o cogoya la e yɛrɛ jama bɔra cogo min na bɛɛ bɔra ka fan bɛɛ minɛ an bɛɛ kabakoyara ala sɔnna ten fo kana duwawukalan tugu o la bon i b'a dɔn duwawukalan yɛrɛ kɛlen an yɛrɛ kuma da la n ko mun bɛ kɛ o surprise de kɛra parce que duwawukalan yɛrɛ kun programmelen tɛ mais u nana fɔ ne ye ne kun n'o k'a programme a don an ka mɔgɔw jatigɛra dɔw ko est-ce que a bɛna kɛ tan an ka ko dabɔlen tɛ jama kama hali ni mɔgɔ kelen nana o ka duwawu minɛ o ka segin o ka di ala ye o mago ka dilan ka tɛmɛ jama miliyari kana k'a sɔrɔ u ma na ala nɔfɛ anw bɛ mɔgɔw de nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ ala nɔfɛ o de y'an ka objectif ye mais duwawukalan daminɛna u ye weleli kɛ ko n'an ma taa joona ko yɔrɔ bɛ ɲini ka dɛsɛ e fana kabakoba min kɛra Rougeau kɛɲɛba terrain min ka bon ni kɛɲɛba terrain bɛɛ an bɛ yen de mais o dɔgɔyara pewu bilahi ne kɔrɔkɛ mun bɛ Kayi terrain dɔgɔyara a la Kayi stade belebeleba min bɛ Kayi première région du Mali a dɛsɛra a se ka munumunu bilen a ma dɛsɛ Kayi tɛ se ka munumunu tugun yan tɛ se ka munumunu tugun Kitakaw fana fɛ yen terrain tɛ yen Badara n'a ka jama bɛ ku yɔrɔ min na maraka kungo pɛrɛnna n dɔgɔnin fɛ ne yɛrɛ ta Kaɲɛbakaw y'a fɔ i bɛ ko fo n'an taara aéroport la siɲɛ wɛrɛ a bɛɛ n'a lajɛ ko kurun b'u bolo mun ka bon n'a bɛɛ ko fo n'an taara jɛn yiri ka taa aéroport la ka taa wajulu kɛ i b'a to a kɛra da ye mais nin bɛɛ la critiques bɛ ka kɛ 2021 in kɔnɔna na i nɔfɛ kuma cayara kosɛbɛ kutubaw caman yɛlɛnna i kan hakili la i yɛrɛ y'u mɛn nka an m'i kumakan mɛn i ma foyi fɔ wa hali mɔgɔ minnu gɛrɛlen don i la n b'a dɔn i ma sira d'u si ma u ka jaabili ni fɛnw kɛ mais o n'a ta bɛɛ n'i bɔra jama bɛ girin mɔgɔw bi sɔn ka d'a kan i ka kuma dɔ la i delila k'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna k'e ka objectif ye sifinw de ye n'o ye denmisɛnninw ye u ka diinɛ faamu k'u yɛrɛ di ala ma wa i ka o hakilina fana sabatira ka d'a kan denmisɛnnin caman n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ denmisɛnw bɛ girin kɔ wa u bi sɔn i ta ma u bi baya kɛ anw yɛrɛ b'o caman seereya mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ olu ye jɛnɛya to ye i ka kumakan kama ka d'a kan ko e yɛrɛ de b'i yɛrɛ kɛ misaliya ye k'a fɔ ni suyɛnni don i bɛ se k'a fɔ a pangawoloki se bɛ ye bi ni jɛnɛya don a se b'i ye ko ka jɛ se b'i ye bi nka i ye kojugu bɛɛ lajɛlen to ye ala kama k'o kɛ misaliya ye ka denmisɛnninw don ka baya di u ma e bɛ mun fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ lagosiw kɛ hali sini hali ni image n'a yera dɔw b'i nɛni nka u n'a ta bɛ yen i t'u jaabi mun na. Bon, alhamdulillah rabbil alamin. Rougeau i da sera nin yɔrɔ min ma sisan ne ka girin n bɛ fɛ i ka fɛn dɔ de faamu anw nana nɔgɔman sɔrɔ yen i komi an nana gɛlɛman sɔrɔ yen bon n bɛ se k'a fɔ bi anw ka yɔrɔ dɔ ka gɛlɛn ka tɛmɛ an faw ta kan kɔfɛ parce que anw bɛnna wagati dɔ ma o ye réseaux sociaux tile fana anw bɛnna wagati dɔ ma fɔlɔ la mɔgɔw tun ye hɔrɔn ye u ti nkalon da mɔgɔ la u t'a ɲini ka mɔgɔ lebu fɔlɔ la hali ni mɔgɔw tun tɛ silamɛ ye o tun ye hɔrɔn ye mais bi selila bolisɔnna ka kusa n'a ye bi mun bɛ seli parce que anw bɛnna ni wagati min ye o ye n b'i nɔfɛ de ye fo n k'i ta tiɲɛ fo n k'i halaki bon i ye nin mun fɔ ne nin wagati laban in na i b'a nɛni na mais ne ma nɛni olu nɛni mun dara ne fa kan ne y'o da ne kan ne bɔ a la dɛ mun dara ne fa kan mais ne y'o de f'e ye c'est à dire que Rougeau a faamu ban ni i b'a ye guloki ba la i b'a filɛ suma dɔ de la ni nin kun fɛnɛ sumayara dɔrɔn a kun tɛ ɲɛ o a goniyara don dɔ de a goniyara Haidara kɔ Haidara sisibana yan Haidara bɛ mun dun don dɔw la hali a t'a bolo a bɛ taa wajulukɛyɔrɔ la bilahi tikaw de b'a bolo mariba tikaw ni fɛn a bɛ minnu dun
Allahu akbar. O do ya sɔrɔ dɔw bɛ sogo jeni n ka karamɔgɔ do. O do ya sɔrɔ ne fa bɛ tigɛ de ɲimi. Wajulikɛyɔrɔ la jama t'a kɔ o don foyi tɛ yen. Mais a bɛ ka Ala ka tiɲɛ fɔ mais o don y'a sɔrɔ mɔgɔw b'a kan u bɛ k'a nɛni. Ne dama tɛ nɛni mun dara ne kɔrɔkɛ kan n'o dara ne kan ne b'a dabila n'o ye Sɛki Amadu Tijani ye. Nɛni mun dar'o kan n'o dara ne kan ne b'a dabila. Donc ne bɛ ka exemple de suit. Mɔgɔ min ye Ayidara ɲɔgɔn den ye ni mun dara o fa kan Ala ka diinɛ nɔfɛ n'o fana nana bɛn wagati dɔ ma wagati min ka jugu ka tɛmɛ o ta kan ne b'a fɔ Ala ni cɛ halisa i b'a ka kɛnɛ foyi t'a la ne b'a Ala fo mais Rousseau a k'i bouillé k'a fɔ walahi an tɛ segin non o kɔni o bili kunna pewu min fɛn lamɛnbaga bɛɛ fana k'o mɛn bi su in na k'a faamu an tɛ segin anw bɛ mɔgɔ bonya de mais k'a fɔ an ye fɛn dɔ fɔ ko fo lahara k'i bɛ fili b'o la o to ye pewu an bɛ se k'i bonya k'an da de parce que anw fa y'an dege o la mais n bɛ fɛ i ka kuma bɛɛ lamɛn k'a ban i bɛ mɔgɔw ye ka critique ni fɛn bɛɛ kɛ i ma deli k'anw ye ka mɔgɔ jaabi walima ka mɔgɔ nɛni mɔgɔw bɛ se ka anw nɛni mɔgɔ bɛ se ka ti fɛn dɔ kunfin wa k'u da sago fɔ mais anw t'o segin mɔgɔ ma parce que an ye mun kalan kitabu kɔnɔ ani an ye dɔnni min kɛ ani anw marala du min kɔnɔ o t'anw permettre ka bɛɛ jaabi bɛɛ yɛrɛ tɛ dɛ o t'anw permettre ka mɔgɔ jaabi an bɛ mɔgɔ min jaabi Ala ko cogo di kira ko di i n'anw bɛ se ka tu ɲɔgɔn na yɔrɔ min na ni i b'a fa nɛni kan i b'a ba nɛni k'a fɔ i b'a ti fɛn dɔ walahi ni i b'a ti se ɲɔgɔn ma ye non ça c'est ton devoir k'a fɔ i b'a ti fɛn dɔ mais o ye hakilina de ye o e ni ne ti se ɲɔgɔn ma o la o mais n'i ko par exemple baya tɛ silamɛya don kan ye seli ye silamɛya ye mais o t'i ba ka du ye o t'i ba personnel o an nana Ala ta la sisan an b'i sigi k'a fɔ i ye nkalon tigɛ baya ye silamɛya don kan ye n'i t'a yɔrɔ dɔn i bɛ na a yɔrɔ bɛ yir'i la n'i ko seli ye silamɛya ye an b'a fɔ oui seli ye silamɛya ye i y'a faamu fɔlɔ wa selila gulɔmina b'o la wa selila jɛnɛkɛla b'o la wa selila hasidi b'o la dabalikɛla jugukɛla b'o la wa n'i ko o b'o la an b'a fɔ i ye nkalon tigɛ karamɔgɔ o tɛ silamɛya ye Allahu akbar i y'a faamu an ni mɔgɔw bila ɲɔgɔn na yen de mais an ni mɔgɔ si tɛ se ɲɔgɔn ma k'i y'anw yɛrɛ nɛni personnellement anw nɛni mun dara ne fa kan o tɛ se ka da i ba kan nɛni mun dara kira yɛrɛ kan sallallahu alaihi wasallam o tɛ se ka da anw yɛrɛ kan kosɛbɛ donc ni i b'a ka mankan wulila ne y'o ta n kɔrɔkɛ kɔ n y'o ta n fa kɔ tellement faamuya mais u tɛ se o ye jumɛn ye o ye barika de ye ani ne bɛ ka mun kɛ ne dalen don a la n ko ne bɛ tiɲɛ kan mais a lajɛ kɛ mankan minnu wulila kɔsannin fɛ bɛɛ girin-girinna a laban kɛra jumɛn ye a akiba kɛra jumɛn a laban kɛra jumɛn mun ne résultat jumɛn sɔrɔla résultat fɔ n ye dɔrɔn kɛwa kɔni terrain dɛsɛra a labana wasala fo ko kan ka taa aéroport la mɔgɔw bɛ ne wele diɲɛ don o don i b'a an kun t'i dɔn dɔw bɛ n wele bilahi hali u tɛ bamanankan mɛn k'u bɛ n ka wajuru suit u bɛ mɔgɔw ɲini minnu b'a kɔrɔ f'u ye parce que u y'a ye kuma bɛɛ critique bɛ kɛ ne kan u bɛ fɛ k'a ɲɛɲini mun yɛrɛ de don mais u bɛ taa tiɲɛ de sɔrɔ a kɔnɔ donc olu bɛ ka mɔgɔw de bila ka ne yɛrɛ ka ko ɲɛɲini olu dusukun min sɔrɔ ka lamɛn Ala ko la k'a dɔn jaja nin ka ko ye Ala ko de ye donc courage à vous a ka publicité la Ala k'a n'aw barika u bɛ ka ne ka publicité de kɛ o siga t'a la an karamɔgɔ a yɛrɛ ɲɛ bɛ trophée dɔ la hali ni mankan ninnu kɔfɛ trophée dɔw dir'i ma i décorera ni yɛrɛ ye dɔ ye sanu médaille fana dir'i ma an b'a daminɛ nin na nin hakilila nin dira Bamakɔ yan ani a tableau hakilila olu dir'i ma o bɛɛ kɛra mankan ninnu kɔfɛ ninnu dir'i ma minnu y'a di u y'a di ni mun ye k'i ye mun kɛ n'u y'a di ma bon alhamdulilayi rabbil alamin Rousseau a bɛ segin olu ni kelen ninnu de ma parce que minnu bɛ nin di yan o ye nin kelen de fɔ mankan wulila wagati min na fɛn bɛɛ kɛ ne yɛrɛ fa kɔ toujours a b'a fɔ a ka mɔgɔw ka sabali u kana bere ta mɔgɔ fɛ u ka n'u ta sara an yɛrɛ b'o cogo kelen na wagati min na u wulila ka fɛn bɛɛ fɔ ne kɔrɔkɛ ma a y'o kelen de kɛ ka na se ne yɛrɛ ma ne nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ filɛ nin ye aw kana mɔgɔ si jaabi a ye bɛɛ to yen bɛɛ k'i sago fɔ mais mɔgɔw da sago fɔli tɛ fɛn tiɲɛ olu n'u tun bɛ fɛn tiɲɛ dɛ Ayidara tun tɛ bi sɔrɔ ni da tun bɛ fɛn tiɲɛ mɔgɔ ye k'i to Ala nɔfɛ n m'a fɔ n'i bɛ nkalon na dɛ fo an k'o yɔrɔ faamu Rousseau Ala Ayidara den yɛrɛ n'i ti tiɲɛ kan n'i bɛ nkalon kan
i mago b'i ka laɲini mun ye i t'a sɔrɔ mais n'i bi tiɲɛ kan diɲɛ bɛɛ ka kule ala kelen tɛgɛ minɛ wallahi danfɛn tɛ s'i la siga t'a la m'a fɔ n'i bɛ nkalon kan mais n'i bi tiɲɛ kan diɲɛ bɛɛ ka jɛ i la daliba masa tɛgɛ b'i bolo wallahi maa tɛ s'i la ni ne y'an ka point fɔre parce que f'an ka ɲɔgɔn faamu fɛn dɔ la Rojo fɛn ye fila de ye ne dalen parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ aw yɛrɛ ka mɔgɔ fila bɛ nin wajuliba in na aw ka mɔgɔ dɔw jogo ma ɲi walima a bɛ tan mais n bɛ fɛ lamɛnbagaw ka fɛn dɔ de fɔ ne dalen don nin na ani ne yɛrɛ bɛ se n yɛrɛ la kelen tɛ fɛn fila de don ne dalen don nin na ni wallahi ni min mɔgɔ sali ɲɛ kɔnɔ nin ye tiɲɛ ni ne ye ala ka sira yɛrɛ yɛrɛ ani ne yɛrɛ selen don jogo bɛɛ la Rojo kelen tɛ wala i y'a faamu dɔ bɛ yen a dalen don ala k'a fɔ wallahi n'i ye jɛnɛya to yen n bɛ taa ale ɲɛ kɔnɔ mais dɔ bɛ yen a jarabilen don n'a ye a ma s'a yɛrɛ la o bɛ ala deli de ye silamɛ bɛɛ bɛ jɛ ka ala deli o tigi de ye ala o mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ala o bɔ o juru mun na o la b'a fɔ ala yafan juru ma toujours ala yafan juru mun ma c'est mɔgɔ dɔw bɛ i b'a sɔrɔ kuma dɔw la a tɛ s'a yɛrɛ la kuma dɔw la mais n tɛ se n yɛrɛ la ani n bɛ yala ka taa ɲini fɛn fila dɔ kelen tɛ siga t'a la karamɔgɔw tɛ nin yɔrɔ de walawala mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ wallahi o lajarabilen dɔ bɛ yen a mana ye ka sigarɛti min sigarɛti mana ye mais sigarɛti kɛra ka lawa ye ale bɛ fɛ k'a bila yɛrɛ mais dɔ bɛ yen o bɛ fɛ ka don a la o bɛ taa ɲini yɛrɛ de k'a san c'est pas la même chose siga t'a la donc n bɛ fɛ ka mun f'i ye mɔgɔ tɛ dafa Rojo i bɛ mun yɛrɛ filɛ ka kuma i ɲɛfɛ i bɛ dafalen tɛ f'an ka nin de faamu wallahi i ba ma dafa mais i ba tɛ siran dɛ ni tiɲɛ ye parce que kaba ala k'an da ne ni ma jɛ ka juguman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc j'ai dit et bien j'ai bel et bien dit ne ni ma deli k'a kɛ mun k'an lajɛ mais mɔgɔ tɛ dafa jɔn b'a yɛrɛ dɔn Rojo mɔgɔ tɛ dafa ne bɛ ala deli mɔgɔ caman bɛ yen minnu b'an ka wajulu lamɛn minnu bɛ fɛ ka ko kuntanw dabila u bɛ don ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ an yɛrɛ b'a lamɛn an dalen don a ka fɔta la mais dugawu kan ye ni ala sɔnna a ma an b'a bila initiative dɔ b'u la ani mun b'i dalen to a kɔnɔ kan ninnu ye nkalontigɛlaw de sa parce que a bɛ ka ko ka jɛnɛya dabila e ka baara don n'a fɔra ko ka suyɛn dabila e ye suyɛnnikɛlaba ye e fana b'i jan n tɛ naga kan fɔlɔ ye olu de ye kunnango ye ala mago foyi t'olu la Rojo n'o ye mɔgɔ la a ta tiɲɛna ka ban a ye gulɔ bila karamɔgɔ ninnu ye mɔgɔ tɔɔrɔ ni gulɔ ko kuma ye an b'an ka gulɔ mɛn hali sini mun bɔra e da ala tɛ sɔn e kunna ka ja tuguni mais i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen wallahi a ka d'a ye k'a bila a tɛ s'a yɛrɛ la n'a ye wajulu ninnu mɛn f'a bɛ kasi a kelen ni ala cɛ a b'a fɔ ala mun bɛ ka ne bila nin na ala ne bɛ fɛ ka nin bila mais mun de bɛ ka n bila nin na ala mɔgɔ bɛ juru mun dɔ kɛ Rojo don dɔ la wallahi i bɛ i sigi i bɛ kasi ɲini ala cɛla la ala n bɔ nin na ala mun ye n bila nin na ne kunnaja taamasiyɛn b'i nɔfɛ siga t'a la i b'a sɔrɔ i bɛ faamu o ma kosɛbɛ n'o y'i sɔrɔ tuguni i b'a sɔrɔ o ye tiɲɛniba ye i y'a faamu donc n bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn faamu nin na mɔgɔ t'i dafa u ye nɛni minnu ni fɛn minnu kɛ a ma foyi tiɲɛ trophée filɛ nin ye u ye nin ta k'a di yan ko trophée de la paix i y'a faamu ko an ye bɛn minnu sabati jeunesse kɔnɔna na ani u m'an ye o wawakola maa nɔfɛ alibitiri tɛ kɛ wawakolokɛla ye mɔgɔ nɔfɛ alibitiri bɛ jɔyɔrɔ kelen de n'a gɛlɛyara a bɛ tusi ɲininka ballon bɔra yan ni tusi ko ne y'a ye a bɔra yan an bɛ baara kɛ n'o de mais alibitiri yɛrɛ ni joueur ka ɲagami ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn tan ka ɲɔgɔn bi b'a dɔn a kɛra baara ye o de ye jamana in gɛlɛya al ulama'u warasatul anbiya ko dɔnnibaw ye kiraw tiɲɛ tabagaw de jogo ɲuman minnu bɛ kira la o de jogo ɲuman kan ka sɔrɔ dɔnnibagaw la sabali muɲu mɔgɔw bilasirali u kana nata donc o jogo an y'o kalan fa kɔ anw ma nata anw de bɛ se ka jɛ an ni diɲɛ bɛɛ bɛ jɛ anw natalen tɛ danfɛn na
Allahu akbar. Donc la ni ala ka tiɲɛ nana hali n'o bi o tigi kuncɛ sanfɛ a b'o f'i ye k'o faamu. N'an bɛ ɲɔgɔn kanu kan an bɛ ɲɔgɔn kanu kan. N'i taara fɛnɛ salam lafiya mais i tɛ taa fɔ k'i ye nin Haidara denw na mun man ɲi. Alhamdulillah waati korona an karamɔgɔ sisan san'an ka se kuma labanw ma an b'a fɛ i ka walawalali k'an ye Mali jeunesse kan. I ye mun ye Mali jeunesse la ni e b'a fɛ u ka bɔ a la walasa an ka se ka développer. Ojo n bɛ se ka mun f'i ye o la n'o ye Mali jeunesse ko ye. Ne ye nin fɔ n ka wajulu bɛɛ la. Ne yɛrɛ ye jeune de ye. Toujours ni bɛ kuma n b'a fɔ jeune ye. Fo an k'a faamu de n bɛ segin n ka kuma kan mɔgɔ si dafalen tɛ. Ala kelen de el kɛmalu lillah dafalen ye Ala dɔrɔn de ta ye. O Ala tɔgɔ ye point barre. Mais niveau dɔw bɛ yen ni mɔgɔ sera yen dɔrɔn o ye halaki ye. Bɛɛ b'i ka so situation dɔn. Siga t'a la. E nana k'a sɔrɔ tama t'i ka so walima i wolola Bamakɔ k'a sɔrɔ tama t'i ka so i fa ma baara i fa ye baara kɛ mais a ma se ka i n'a fɔ a mago b'a la cogo min na mais e mun kan ka dusu ta ka wuli fa kan ka sunɔgɔ heure mun na ne kan ka taa baarafin kɛ walima ne kan ka soli ka wuli ni e y'i ka su bɛɛ ban boîte ma ni e y'i ka su bɛɛ ban juin min ma ni y'i ka su bɛɛ ban gulɔ min ma i bɛ wuli waati jumɛn k'i bɛ du réveiller. Ka gɛlɛn. Bon nin baarakɛbali caman de faralen ni ɲɔgɔn kan Mali jeunesse kɔnɔ olu nana laban ka kɛ jumɛn ye u bɛɛ ye téléphone san foyi t'u bolo k'u ka ɲɛnamaya bɛɛ bila ka mɔgɔw buruja ka yaala ka mɔgɔw ka vie ɲɛɲini i bɛ mun de kɛ nin ye mun de fɔ ye nin mun de fɔ ka mɔgɔw lebu ka parce que n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ malien jeunes ye en tant que n'an ma nin bɔ an na fo lahara tɛ arrivé fo ne ka karisa lebu de nin kɛra ka Mali jeunesse tiɲɛ tɛ. Siga t'a la. N'an ye mɔgɔ ye hɛrɛ la fo an k'o bɔ a la de an kan k'an yɛrɛ ɲɔgɔnna parce que cɛkɔrɔbaw tilala ka ban mais anw denmisɛnnin minnu bɛ yen ne bolo anw de kan ka image ɲuman di jamana ma mais aujourd'hui anw ta ka jugu cɛkɔrɔbaw ta ye bi. Siga t'a la. Nɛni o nɛni bɛ internet sanfɛ bi maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bi a bɛ an sifinnakaw de. Kosɛbɛ. An si tɛ si fɛ si t'i fɛ si ka balo ni tɔgɔnin bɛ la dɔrɔn u ka hɛrɛ ye k'a fɔ karisa den de nin an k'a bɛ dɔrɔgu de feere o kɛlen ka dugu ta dɛ k'a sɔrɔ kaba la k'i da hali tɛ dɔrɔgu yelen dɔn mais maliyɛn o fana Ala y'o se de di maliyɛn ma dɛ k'i kɛ dɔrɔgu feerela ye k'a sɔrɔ kaba la k'i da i m'a ye maliyɛn dɔrɔn de bɛ s'o la walima ka kɛ ko dɔ kɛbaga ye k'a sɔrɔ kaba la k'i da i t'a ko yɛrɛ masina dɔn mais diɲɛ bɛɛ y'a ta i kɔ k'e de y'o kɛbaga ye maliyɛn dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ. Donc n bɛ mun fɔ n ka jeunes ye an ka baara kɛ an ka lajɛ an ka jamana in sauver a k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni mun ye fɛn kɛ ɲɔgɔn na o ka ban o la trophée in didon n y'o de fɔ an kana kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn lajigin diɲɛ sanfɛ diɲɛ kan ye an ka yafa ɲɔgɔn ma n'i b'a ye fɛn dɔ kɛ e b'a ka so yɔrɔ dɔn n'i nana ko mago bɛ Haidara denkɛ Iba la a ye wajulu dɔ kɛ a ka wajulu in kuma ne m'a faamu gardiw bɛ siran u ɲɛ i bɛ don parce que anw bɛ o de kama n'i ma mun faamu Ala ka diinɛ na so Bangɔni Janabugu la i kana ɲininkali kɛ Haidara den Iba bɛ yen wa a bɛ yen a ye fɛn dɔ fɔ Ala ka diinɛ na an m'a faamu dɛ a wele ka na hali n'i ye san 2 ye Iba bɛ bɔ ka n'i lamɛn o parce que i m'a faamu de o i b'i lakalan de. Siga t'a la. Mais Iba ye kuma fɔ i m'a ɲɛɲini i t'i fɛ k'a dɔn mun yɛrɛ don i nana dɔrɔn Iba ye kafiri de ka yɛlɛ ka Iba nɛni ka fɛn bɛɛ fɔ mais e tɛ se ka fɛn tiɲɛ Iba ye o fo an ka ɲɔgɔn faamu de la mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ dakan bali réseau. Siga t'a la. E ka nɛni tɛ se ka ne ka foyi bɔ n na wa e k'a fɔ Iba bi tan walima karisa bi tan o tɛ se ka foyi bɔ o tigi la n'o bɛ se ka fɛn bɔ o la e tun tɛna mɔgɔ sɔrɔ dugukolo kan. Siga t'a la. Fo an k'o de fɔ ɲɔgɔn ye parce que k'a fɔ ne ko an ka ɲɔgɔn minɛ k'a fɔ est ce que cɛ ma sera parce que a bɛ ka nɛni Ala kana to k'a dabila yɛrɛ ne ka ne ma dɛ ne kan bɛ maliyɛnw de ma an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ parce que médaille mun ne bolo nin dira ne ma o de kama trophée de la paix ka bɛn sabati ne wolola k'a sɔrɔ n fa bɛ ka bɛn ne don mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o la ne bɛ k'a fɔ maliyɛn denmisɛnninw an ka bɛn n k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais ni e ma sɔn o ma e ka murutiya a bɛ mun tiɲɛ e wolola k'a sɔrɔ ɲɔgɔnna caman kulela olu dɛsɛra o hali ni e yɛrɛ y'i da fara f'a tɔ nafa t'a la olu b'u tulo dɔgɔ bɛ jɔ. Siga t'a la.
mais pour que k'i récupérer i kana kɛ faden sago ye i ka segin i ka sabali kosɛbɛ e bɛ se nɛnini min na o ye k'o dabila i k'o nɛn kala k'o kɛ kuma ɲɛnaman fɔ ye ka kuma ɲɛnaman fɔ ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na ka kuma ɲɛnaman fɔ ka jamanajɔ dusu don denmisɛnnin kɔnɔ ka kuma ɲɛnaman fɔ denmisɛnnin mun fana bɛ yen n'a nana ni jamanajɔ initiative ye an ka jɛ k'o dɛmɛ donc ne bɛ Mali jeunesse fo ka Ala deli u ye Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma parce que Mali an bɛɛ de ta don dɛ n'a ɲɛna a ɲɛna anw de n'a tiɲɛna fɛnɛ a tiɲɛna anw de i y'a faamu mais o tɛ sɔrɔ foyi la f'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ n tɛ jamana tɔgɔ fɔ mais an kɛrɛfɛ jamana dɔ bɛ yen hali u ka artistes ni ɲɔgɔn cɛ n'i magar'u ka artiste kelen na dɔrɔn jamanadenw bɛ bɔ i kama siga t'a la o ye hali art kɔnɔna ye n'i magara artiste kelen na dɔrɔn jamanaden bɛ bɔ mɔgɔ b'a dɔn n bɛ ka jamana min fɔ kosɛbɛ mais Mali filɛ nin n'i ye kelen tɔgɔ ta dɔrɔn n tɛ artiste ko ma quoi mais n'i ye maliyɛn kelen tɔgɔ fɔ dɔrɔn mun dɔnnen don ka fɔ cɛ c'est ni maliyɛn dɔ bɛ se ka n ko maalankolon tɛ a y'a si bɛɛ kɛ dɔrɔgu feere la ni kun tɛ gulɔmina y'an kɛrɛfɛ yan i b'o ye maliyɛn dɔrɔn de la mɔgɔba tɛ maliyɛn bolo quoi donc ni jamana denmisɛnninw kɛra ko mɔgɔba tɛ aw bolo ne kan tɛ ne ka gulokiba ma hali i bɛ rapper mun ye yɔrɔ rapper kɔnɔ o de ye mɔgɔw fɛnɛ yan hali rapper ye mɔgɔba ye jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ diinɛ mɔgɔbaw tɛ mais mɔgɔbaw de don kosɛbɛ u kan ka bonya ni minnu y'u yɛrɛ bonya donc n bɛ fɛ ka mun fɔ Mali ye mun ye mun ye an k'o to place kɔnɔ an ka ɲɔgɔn bonya an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mankan foyi nafa foyi t'a la inshallah an karamɔgɔ an b'i fo an bɛ kuma kuncɛ ni fɛn min ye o ye mɔgɔw ko i ye tɔgɔ kura min bɛ fɔ i ma sisan k'i y'o da i yɛrɛ la ko DZP k'i ye DZP da i yɛrɛ la an b'a fɛ k'a dɔn DZP i bɛ se ka mun fɔ DZP ko in na bon Ujo ne era kuma ni ɲininkali tɛ komi e ye n ka journaliste sɛbɛn sa donc n kun sɔn ka kamera fa ka taa dɛ bon komi a kuma cayara dɔw ko e de y'a da i yɛrɛ la donc mɔgɔ caman ye fɛn caman fɔ bon anw dun an b'a fɛ i yɛrɛ ka a vraie version fɔ an ye bon n ce ne ma DGP da n yɛrɛ la le directeur général du paradis ne ma da n yɛrɛ la Maliyɛnw de y'a da ne la ko le directeur général du paradis n'aw hakili b'a la wagati min na n ko n ka o video tɛmɛnen na video fɔlɔ min kɛra ni jamaw wulila ka kumaw fɔ kutubaw kɛra hakili b'a la n'a hakili b'a video la donc o de sen fɛ mɔgɔw wulila ko le directeur général du paradis o b'a bila page sanfɛ mɔgɔw bɛ video kɛ k'a fɔ k'an saboter n'a ye o tɔgɔ in dabɔ saboteli de kama ko le DGP mais ne yɛrɛ ma fɛn fɔ pendant 3 mois ou bien 2 mois u bɛ ka tɔgɔ in fɔ ne t'a fɔ n ka kuma na n tɛ tɔgɔ in ta mais an taara Côte d'Ivoire ne y'a ye u y'a bila page caman ka Mali la u nana yira n na ni ne bɛ na n'a caman ye sinon ne yɛrɛ tɛ nin ko ninnu lajɛ a nana ko Iba k'u bɛ k'a fɔ ko directeur général taara Côte d'Ivoire k'a ye billet feere maliyɛnw ma ko Mali billet ban donc k'a bɛ ka taa billet feere Ivoiriyɛnw ma ne ko n ko de ye directeur ko in ye wa ko billet ko de don mais n ko olu kɔni na n ko olu de ye idée di ne ma parce que mɔgɔ yɛrɛ i nin tɛ tɔgɔ dɔ ye mais i jugu de b'o da i la Ala k'i lawasa n'a ye siga t'a la ne ko n ko hali ne billet feereli n ko de tɔgɔ dara ne Iba la ko de dara Iba n ko alhamdulillah ne bɛ Ala fo ne de kɛra hali ne billet feerela ye Mali la fo maliyɛnw k'a fɔ ko le DGP juguya kan kama k'o da ne na u bolo k'u ka mankutu tiɲɛ de ka sɔrɔ u ka n kɔrɔta de wa n ko ne yɛrɛ y'a minɛ ni Ala bolo fila ye ko in bɛɛ filɛ nin ye alhamdulillah a filɛ nin ye ko Rujo donc maintenant an taalen Côte d'Ivoire u y'a bila fan bɛɛ fɛ ko DGP ko hali dɔ bɛ yen nɔ u nana o yira n na ko n bɛ ka ne ni Janɛmɛ position yira dɔ la ale ko bon k'a kɛra sɛbɛ ye sisan n ko kuma désormais ne yɛrɛ Iba ye DGP ye kumana min na ni ne yɛrɛ tɔgɔ in ta ka tɔgɔ in diya n yɛrɛ ye ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan e y'o murutira hasiri ka ko bɛ tan dɔ de o c'est à dire ale bɛ ɲinɛ quoi ne ale bolo k'e bɛ lagosi ni fɛn o fɛn n'a y'a yɛrɛ tila k'o don ba la ka tɛmɛ ale ka kɛta kan a bɛ ɲinɛ k'ale de y'o den ma quoi ale yɛrɛ bɛna k'o kɛlɛbaga ye donc maintenant u nana mun na est ce que jɔn kan k'a f'i yɛrɛ ma ko DGP ya DGP bɛnnen don Ala de la alinɛtigi ye Ala de ye jɔn man k'o f'i yɛrɛ ma fo ka taa kutubaw kɛ i b'a dɔn a kɛra bana ye hakili la sinon ne ye kutuba ko kuma ye
yɛrɛ kɛ alinɛ directeur ye o mais ni ne ko ne ye DGP o ye waso ko ye mais yɛrɛ kan ka kɛ DGP dɔ ye o ni directeur général du paradis ani alinɛ tigiya jumɛn bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ne ye billet feere la de ye n'i y'a mɛn an b'a fɔ ko chef de cabinet filɛ directeur général filɛ nin directeur général bɛ propriétaire bɛ yen o siga t'a la ne m'a fɔ ne alinɛ propriétaire ye koyi ne de ko ne bɛ ka billet feere aw de nana fɔ ne ko ne bɛ ka billet feere mais n'i y'a ye aw nana o tɔgɔ da ne na ja a ye ɲɛ ka fɛn dɔ de kɛ o a ye ɲɛ ka billet dɔ de feere o la ko le billetteur siga t'a la dɔw ko le directeur dɔw ko le DGP donc jaja min ka baara dɔ de kɛ mun y'o tɔgɔ in dan na bon ne wolola k'a sɔrɔ ne fa bɛ billet feere de la o tɛ dɔwɛrɛ dɛ baya maliyɛnw fana y'a san an bɔra kɛmɛbaza baya mun kɛra y'a ye ɲɛna siga t'a la objectif foyi t'a la nun kɔ donc ni o ye tɔgɔ in da n'olu y'a dabɔ dɔgɔyali kama ne m'a dabɔ o kama dɛ ne y'a dabɔ ne wolola k'an fa sɔrɔ ka baya di mɔgɔw baya de bɛ mɔgɔ se alinɛ kɔnɔ donc n'i taara billet ta ko n bɛ taa Makan billet de t'i se Makan o bɛ kɛ ni Ala ka diɲɛ min ye dɛ n'i ye baya in fana ta n'o Ala ka diɲɛ kelen de ye o de b'i se alinɛ kɔnɔ n'i m'a tiɲɛ donc o de la ne ye directeur général ye donc ni ko n yɛrɛ ye DGP mɔgɔw kana di u k'a to n ka n yɛrɛ damu n'o tɔgɔ in ye sa Haidara merci voilà an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin de bɛ dansigi kɛ an ka jamukan na an bɛ tila ka yafa ɲini an karamɔgɔ fɛ kumaw janyana kosɛbɛ n'an donni gasi la ɲininkali minnu taabolo la i b'olu hakɛ to an ye an bɛ baaraw ɲɔngiri yan n'Ala sɔnna ma don n'a nataw la an n'an karamɔgɔ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ plateau spécial kɛnɛ kan groupe média kabala sanfɛ wa salamu alaikum wa rahmatulah ta'ala wa barakatuh Haidara. Merci beaucoup.